Similai Malactuga, Don Kibaru Kaneka, Bie Tratae, November Calocleta, and Woroi, and Afolibe, Obanajele Cabini of Sigarola. Bi Kivara Mumambuka Dokuluka, Odo Orica for Der Cabni, Ale Dongidai, Ale Kuntunedo, Cabni, Wakatida, Gai, Lakafoko, Ale Coniblara. Aywa kibara mun sera ma okunya la wuya ina ka fo kun senado novembre ka rokleta ani dur konona la ko e der kabni ale ala perdon li dalay shi na donne do kosobre shi fina ka o fe no ale kun tara e concert de la Tombouctou marakonna o aywa ko concert kon wakati la kabni e uti kalola ini makofolen kon kun tara ko ale kumbe e bambakatu do kon bulu nga e seka lu ni e nyini nu se fe ay la ka fo ni makofole kunu ale kon blara kabo araba mratu kon golo abe Tombouctou ame wakati mna ko bi so wada joneina ale kon kume e pangulu tangro la wala sa abse ki kunda e bamako kanto wa ko ni makofole nkele kon kunte ana tunyo de kundo aywa kibaro kon ya ila ka fo ko ana tunyo de kon blara ame wakati mna bi angon te kun jonjo hondo ni makofole ngamine la wa anta do tugo ya mun kon nyamine aywa o temenenga we kibara wala mambulu wada kuloka o de ka fo banama malala ay da fo ko bambagatu kon ye bambagati wala to taganya fi tama mobli do konna aywa kibara mun sira mo kunya la ule ay da ka fo ko e novembre ko leta anena ni konona ko ni e dugu do de ku frachela ko ni ulwera ni banaba ko ni be e kilometre ta an duru kon bonyo ngo kon bo ko ni bambagati do de ko u kon nana kan tama mobli ngon najo tumamna ni uyen tama mobli ngon najo we tama mobli kono mo bela jidenga minam ne ula na foloma fa be ni makofole nunu ku anu telephone anu bolula fa waro we ulu koni mine ni makofole nunna wa ko tumamna ni wale ko ni kera ko gelado kon dona ni gonuna no o se fe ma kelen ko be no ni ale kon jogina wa ni wale anu ko ni ko fe chibla la finitu ko ni ma ne ulu la ku se fa ka se ni roko folona ame wakati mina bi ku kon be seka lu konna wa ma ko fole mun ko ni barajugu mun ko e ma sabai nga u ko ni to ya ko ni mado mami era kon be ni ale kon jogina ko ale tara kene so konna aywa o temeninga be kibara wara mamulu ga dokuluka o de ka fo bafla be marala jonya wale am kon be no ni anga jamana nyamo kon wulla ka kuma la wala sa a wale kon be seka dabla aywa kibara mun sera ma wuli ay dana ka fo kumi nova mun ko kleta ani nan kono nay ko bafla be marala lu ko ni ga kritika lo ko ni ma biduru ni ko ni wede boko jenne sanfe ko ka sabu ke jonya wale am kumbe ke o ga yoro konna wa mai da ka fo ko kamni wakati da ni maranu na jonya wale ya kon chale be no ma do be no be ka kele ko ka sabu ke jonya ko kele o le se fe nga jamana nyamo kon sirai kata kuma nyogonya ni makofole no ko wale ya mega ke ko wale ya chejugu do ko ga dabla wa o se fa ira ka fo mamunu be no no ulu kon mega bingan ke maworola ko ulu kon mega wole boko jenne sanfe wa amba ira la ni wale ya no ira be ka kero mun kere nyala bafla be maramindo ko commune de Tomura ale ni kontela ni waliya nu hon be ka ke yenori ira ka fo fana ko mi alamsado novembre ko kleta ko ma ko no to hon be no ko ulu ko ni tara kasula ka sabu ke ni waliya jugu nu ko ni aywa kibara kuchela kibara wara mablu ka dokuluka ori ka fo ko moto taxi bulla ulu ni kata bulla ko obela jelemina permis kon ta donanata aywa kibara mun sera ma wula ila naga fo ku mi novembre ka leta ane duru ministre sigile be mi sera ko ale ni gulma fe ko kon ko nya kuna ale ko ni bara do damine bara mun se fa ila ka fo ko moto taxi bullo ale ni kata ni bullo ani moto tigi bela jele ko ulu be ko ni kan permita mi ere o ga moto yo ko papier kan ka o ga moto la aywa ila ka fo ko papier mi kan ka ni bulma fe nuna ko mi amba fo mi ma carte grise ni ani ni plaki ko ulu bela jeli kan ke ulu koni ka bulma fauna donata ni ministry ni alere madam Dambele Madina Sisoko da ka fo ko ni waliya meka ke anga jamana kono wa ko adamne ra kun ka be kun che mi novembre ka leta ani duruye samba fla ani mugani fla kono nana no sangile koni bonyo ko koni ko mama ni koni moto taxi bullay wal ma kata bulla wal ma ne de koni moto bullay ko koni jagwale no kata permis konta wala sa ibise ka moto koni buli mali koni kono nala wa ko ma ni koni ma ni waliya nunke oni minena ko sharia bi inomne aywa ambali ma wuni ne koni ni anga bi kuna funu yi ka dokuluka oni che